tile 19 ma san 2000 ani san 24 bi donkibaru a bɛna kafari ka lase aw ma aw denkɛ o ni aw mɔdenkɛ fɛ Mohamed Dose Traoré fɛrɛw tigɛba sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na o ye an karamɔgɔ Alidu Ture ye. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka bi kɔnɔnajɛlenya kan o ni aw ka bi bilasirali kan donkibaru o kɛnɛ o kɔnɔna na o bɛ tali kɛ waleya min bɛ an faso Mali kɔnɔ ni a bɛ ka anw dabali ban kosɛbɛ. O de ye an sifinaka ɲɔgɔn minnu bɛ ka fɔ u bɛ bɔlɔlɔ siraw kan u bɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ ka d'a kan mankanw cayara ka yira ka fɔ min ye jamanadenw ye ko kuma barilen don u la u ka hakɛw k'o ɲini jamana marabaw fɛ. Nka an y'a ye ka fɔ nin jamana in yɛrɛ a denw bɛ ɲini ka maa kamanagan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ka sabu kɛ n'i ye nɛgɛ bila kangala n'i ye nɛgɛ ta kangala anw de bɔra yan ka fɔ ko anw bɛ ka bali an ka hakɛw ɲinini kumaw la. Ni jamana marabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kiiritigilamaw ye n'u u bɔra ka dantigɛliw kɛ ka anw na faamuya ka fɔ maa ma bali kuma na wa maa yɛrɛ ma bali k'i ka hakɛw ɲini nka ɲini cogo de bɛ waleyaw bɛɛ lajɛlen na ɲini cogo de bɛ kumakanw na. N'i bɛ kuma i ka kuma basigi kɔnɔ i ka kuma bonya ani karama kɔnɔ i n'a fɔ an danbe yɛrɛ bɛ a ɲini cogoya min. O laselen min kɛra jamana kiiritigilamaw fɛ barosigi kɛnɛ kan an da bɛna don a la donkibaru kɛnɛ kɔnɔna na. O de kɛra waleyaw ye waleya min de bɛ ka fɔ jamana in sifinakaw kɛn bɛ k'a ta bɛɛ kɛn bɛ ka a kafari i ka kafari cogow la wa bɛɛ y'a faamu i ka faamu cogow la. Nka laɲini ye min ye o de ye ka fɔ jamanadenw k'a dɔn ka fɔ maa ma bali i ka hakɛw ɲinini na jamana kɔnɔna na ka d'a kan maa si tɛ maa si ni fasodenya cɛ nka ɲinicogow de bɛ kow la wa kumacogo de bɛ jamana kɔnɔ n'i bɛ ka i ka hajuyafɛnw k'o ɲini jamana fɛ. Anw de b'i waso ka fɔ an bɛ Malikura kɔ. Malikura kɔni o tɛ taa kiribɔ o ni wɔyɔkɔ ka sabu kɛ n'i ye ɲɛta siraw ta gɛlɛyaw bi sɔrɔ a kɔnɔna na wa jamanadenw de ye kalikan di jamana ɲɛmaaw ma ka fɔ u ka bɔ n'an ye siraw fɛ sira min de bɛ ka fɔ jamana in ka ɲɛta sira bɛ se ka sabati cogoya min jamana in bi gɛlɛya min kɔnɔ a ka se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na. Jamana marabaw fana ye dantigɛliw kɛ ka ɲɛsin an jamanadenw ma ka yira an na ka fɔ ni an bɛ fɛ an ka ɲɛta siraw ta gɛlɛyaw bi sɔrɔ a la wa gɛlɛya minnu bi sɔrɔ a la aw ka dɔn k'a fɔ a ɲaniw ka bon kosɛbɛ. An y'a yira k'a fɔ anw bɛ se k'o kun ni an y'o yira k'o layidu di jamana marabaw ma ni o ɲɛta siraw taara gɛlɛya minnu mana bɔ o kɔnɔna na an ka hakili to an ka kuma fɔlen kɔrɔw la. Nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ hali jamana ɲɛmaa yɛrɛ a bɔra ka gɛlɛyaw fɔ jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ kuranko gɛlɛyaw kan. Minisiri bɔra ka dantigɛliw kɛ a kow la wa kiiritigilamaw yɛrɛ u bɛ wuli ka jɔ n'u seko bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ ka fɔ u kɛra kɔlɔlɔ ye kuranko siraw fɛ ka se ka u bɛɛ lajɛlen ka u koro u ka se ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ a yira ka fɔ u ka se ka ɲɛfɔli kɛ kuranko yɛrɛ gɛlɛyaw u nana nacogo minnu na o ni dunkojugu min kɛra a siraw fɛ ka se ka dankari o waleyaw la. Tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔ hali aw minnu yɛrɛ bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni an bɛ ka kuma aw fɛ sisan nin ye anw yɛrɛ tile 1 ani heure damadɔ ye anw ma kuran sɔrɔ an bɛ yala de kin ne kin yɔrɔ ni yɔrɔw la ka weleli kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni an ye kuran sɔrɔ yɔrɔ min an bɛ taa an ka dagaw sigi ka se ka donkibaru labɛn ni ka lase aw ma. O ma joli joli de bɛ yen ka fɔ o dayirimɛw tiɲɛnen don nin waati in na minnu bɛ yen ka fɔ u ka dayirimɛw sirilen don kuran na. O ma joli joli de bɛ yen minnu bɛ ka fɔ u ka baarayɔrɔw datugura ka sabu kɛ kuranko gɛlɛyaw ye. An ye laseli kɛ waati tɛmɛnenw na ka yira ka fɔ min ye jamana marabaw ye u ka ɲa an ma ka lajɛli kɛ yaasa kuranko in ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min ka sabu kɛ jamanaden fanba caman bɛ yen minnu dayirimɛ sirilen don kuran na. Bɛɛ n'a ta cakɛyɔrɔw fana bɛ yen ni kuran tɛ yen a bɛ caw baara gɛlɛya u bolo kosɛbɛ. Sunkalo bɛ nalen
maaw bɛ sun a kɛra cogo o cogo n bɛ ka don fitini de fɛnɛ na ka sababu kɛ min ye sankura kalo sabanan ye o ye fitini daminɛ wagatiw ye n'a fɔra o bɛ bɛn ɲina sunkalo fɛnɛ ma o b'a yira k'a fɔ ni fɛrɛma ɲini kuranko la jamanadenw na sɛgɛn sun baaraw la ɲina kosɛbɛ o kama min ye jamana marabaaw ye u kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati yaasa jamanadenw o bɛ se ka lafiya cogoya min kuranko lahalayaw la ni ne kun ye bi laseli ye an sera ka minnu kafari k'o lase aw ma aw ka bi kɔnɔnajɛlenya kan o ni aw ka bi bilasirali kan o kɛnɛ o kɔnɔna na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a lasera maa min fɛ o ye aw denkɛ o ni aw mɔdenkɛ ye Mohamed Jose Traoré an b'a fɔ aw ye ko aw bisimila aw ka bi don kibaru o kɛnɛ o kɔnɔna na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka fɛnkɔrɔbaw ye an b'a fɔ aw ye ko aw dangana ko kura aw ka bi don kibaru o kɛnɛ o kɔnɔna na an ye a fɔ aw ye kuma daminɛ na k'a fɔ sigiba kɛra anw fɛ yan Bamakɔ kolo min de bɛ yen ni o ye Forçat Civile ye u ye sigiba kɛ o ni procureur ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye procureur Touré ye ni ale ye commune 4 procureur ye barosigi in tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye k'a fɔ waleya min bi senna sisan ni o ye maaminɛ banbali ye a bɛ fɔ ten yaasa maaw ka se ka faamu sɔrɔ o sigi in bolodali kɛra ɲɛfɔli ka kɛ jamanadenw ye ka da kan jamanadenw ka damakasi barika bonyana kosɛbɛ ka yira k'a fɔ jamana marabaaw bɛ ka jamanadenw na makun n'i ko i bɛ bɔ ka jamana degun fɔ ko kiiritigilamaw o ni i nɔ minɛ o waleya min kumaw bi sen na min ye procureur Touré a ye barosigi min kɛ ni Forçat maaw ye nin kalo in tile 14 ka taa kuncɛ tile 16 la o de ye ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ka yira k'a fɔ kiiritigilamaw ma maa si bali i ka kuma i faso kɔnɔna na wa hakɛ bɛ bɛɛ lajɛlen bolo ka kuma k'i ka hakɛw ɲini nka n'i bɛ a ɲini a bɛ ɲini cogow de la wa ɲini wagatiw de bɛ a la wa kumacogow de bɛ yen hali lamaga kɛcogow ka taa se ɲɛbilenw bɔcogo la nin bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ n'i bɛ kuma jamana fɛ nka procureur Touré a ye dantigɛlikan min kɛ an ka lamɛnni kɛ o la fɔlɔ an ka tila ka segin ka na kɔrɔfɔ in ale kɔnɔna na. Assimi an b'a f'i ma désolé an sɛgɛnna n'i y'o fɛn sugu ninnu kɛ ça c'est de l'offense au chef de l'État i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi i tɛ ka ɲuman fɔ sini bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Assimi an sɛgɛnna minɛ tiɲɛ yɛrɛ la kurantigi ko in kelen bɛ k'an sɛgɛn là a bɛ ka fɔ bonya ni karama kɔnɔ i m'a fɔ moi quand tu dis ça il y a pas de problème mais quand ça dépend aussi même de la gesticulation min utilisée pour k'i ka kuma lase n'i y'a kɛ ni impoli ye ni fɛn na aw bɛ hakɛ to mais sariya ye boli kan dɛ o ye atteinte au crédit de l'État in de o de y'a différence ye n'o tɛ n'i ye kuma fɔ bonya ni karama kɔnɔna la i ni maa si tɛ se ɲɔgɔn ma o mais incitation au trouble à l'ordre public fana bɛ o cogoya kelen de la o i m'a faamuya l'incitation au trouble à l'ordre public en fait c'est pas une infraction autonome parce que i b'a ta trouble à l'ordre public de kɔnɔna la article 63 du code pénal i m'a faamuya maintenant par en application de dispositions combinées i bɛ se ka article dɔ ta texte dɔ kɔnɔ ka n'o fara code pénal même cette histoire d'atteinte au crédit de l'État quand moi je le faisais c'est ce que je faisais c'est-à-dire je réprimais l'infraction de dispositions combinées comme article de ta loi sur la cybercriminalité là kana fara article 58 du code pénal pour réprimer le truc sinon note il y a mais ça c'est un usage purement technique quoi moi ça c'est entre nos praticiens on va donc faire nous bila tu vois sinon c'est pas comme si il be comme ça ka moko kuma na droit état qui nomme c'est pas comme ça au ma fort atteinte au crédit de l'État imbo au chugal la kana fenke mi ga faso la goshi mi ga faso la nogo sinon il sait qu'il hakilata fo faso marala katro la goshite katro ni kuma do fo fama jagwa abdon han ni ma fo kartan kambe dema abdon fo ikamba le dema c'est pourquoi certains disent que bon Touré a droit à brasa parce que on peut pas aussi laisser chamfra ko segana ko natin koy donc raté merci non dem sunu yere mi mana ko clé ka clan mo be sege merci Touré donc ne ko loi tara ko lu de carré mais seulement malla mo bolo
loi tara de pour que ka ɲɔgɔn bali ka kuma a ma ta pour que ka mɔgɔw bali ka kuma a tara de pour que n'i bɛ kuma i k'a dɔn i bɛ min bɔ i da i k'a dɔn i bɛ min fɔ c'est kuma fɔ cogo quoi kuma dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ kuma jugu yɛrɛ f'i ma sur le champ i t'a dɔn fɔ kuma jugu don parce que u b'a fɔ cogoya dɔ la o cogoya in b'i caresser de telle sorte k'a bɛ don i yɛrɛ fɛ tu es même content f'i bɛ yɛlɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ tɛ n'i taara sigi k'i miiri a y'i nɛni de donc fɔ cogo de bɛ kuma bɛɛ la kuma dɔ la fana kuma dɔw bɛ yen i b'a tiɲɛ yɛrɛ fɔ mais a kɛtɔla k'a fɔ i b'a fɔ kojugu o fɔ kojugu in de b'a to a tɛ don mɔgɔ fɛ mɔgɔ b'i ɲangi o kama donc a fɔra ko ka olu de ko ninnu de jateminɛ pour que a kana na ni basi ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc cybercriminalité ko ninnu nana o de kama et maintenant on a carrément créé un pôle pour min bɛ y occuper o dɔrɔn na ni min taara arnaque kɛ réseaux sociaux kan olu de b'i ɲangi ni min taara ni n'a fɔ n ye proxénétisme kuma min fɔ olu de b'i ɲangi ni min taara mɔgɔ nani fana réseau kan olu de b'i ɲangi mais encore une fois cybercriminalité loi bɛ boli juste fɛn min bɛ kɛ réseau kan a bɛ boli o dɔrɔn de kan mais ka taa ko dɔ kɛ kɛnɛma ko ta ka na o bila réseau kan aw ni cybercriminalité tɛ ɲɔgɔn ye sira la cybercriminalité kɔrɔ de ye ko i n'a fɔ an ka code pénal bɛ a bɛ société régie cogoya min dans le monde physique cybercriminalité fana bɛ société régie o cogoya kelen de la dans le monde immatériel danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de ye nin ye c'est pourquoi j'ai donné quelques exemples par exemple par rapport à l'atteinte à l'intimité par exemple an bɛ yan sisan tan dɔ ka i photo ta k'a sɔrɔ i m'a yamaruya a y'a ta ka taa bila réseaux sociaux sanfɛ o tɛ cybercriminalité loi ko kuma yɛrɛ o ye atteinte à l'intimité de la personne de donc parce que o ma kɛ réseau kan a kɛra yɔrɔ dɔ de la yɔrɔ c'est à dire infraction kɛ yɔrɔ o de b'u bɔ ɲɔgɔn na o de b'a to i bɛ se ka faamuya nin bɛ don cybercriminalité da fɛ nin tɛ don cybercriminalité da fɛ nin bɛ don code pénal da fɛ ou bien nin bɛ don loi de la presse da fɛ c'est comme ça. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni tile saba formation baara min kɛra forçat civil maaw fɛ ɲɛfɔli min kɛra procureur Ture fɛ aw bɔra ka lamɛnni kɛ o dantigɛlikanw na sisan a ye a yira k'a fɔ ni maa n'i bɛ kuma i ka jamana ɲɛmaa fɛ a ka kan i ka kuma ni bonya o ni karama o ni ɲɛmaya gasi i ka o sigi o bɛ a yira k'a fɔ ni i bɛ kuma i masaw fɛ i b'i majigi cogoya min n'i bɛ kuma jamana ɲɛmaa fɛ k'i k'i majigi o majigi cogo in de la ka i bɛrɛbɛn ni jamana ye k'a sɔrɔ bagabagali ani ka maaw fitinɛ k'o kɛ fanga kan k'i yɔrɔma jɛnya ka bɔ o waleyaw la a ka kumakanw bolila nin de kan wa hakilila fɛnɛ jamanadenw ye faamu sɔrɔ nka ni kumakan kɔni bɔra ka bin bɛɛ lajɛlen bi a sama ka t'i ka faamu siraw fɛ n'o tɛ min ye procureur Ture a ye kuma in fɔ ka walawala wa hakilila bɛɛ lajɛlen ye faamu sɔrɔ laɲini ye min ye o de ye k'a fɔ n'i bɛ kuma jamana ɲɛmaa fɛ walima n'i bɛ kuma jamana marabaw fɛ n'i bɛ kuma maa fɛ maa min bɛ k'a fɔ i bɛ ka laɲini kɛ ko i ka i majigin ka n'a kɛ ni kafa ni yada ani ka maaw lamuruti ka ɲɛsin fanga ma n'o tɛ n'i ka waleya kɛra o ye i k'a dɔn k'a fɔ i na olu kiiritigilamaw sɔrɔ i ɲɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o bi ko min na a sera sa jamanadenw ka hakili sɔrɔ n'an bi kuma nin kɔfɛ an ka kuma ni majigin ye an k'an kan majigin bolow kana seriseri ɲɛw kana kumu wa kuma langolow kana ta ni ka jamana marabaw sɛgɛrɛ hakili la laseli min kɛra aw ye faamu sɔrɔ o laseliw la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni an bɔra o laseliw la nka o ti an bali jamana bi gɛlɛya min kɔnɔ an ka laseli kɛ ka ɲɛsin o gɛlɛyaw ma o de ye kuranko gɛlɛyaw ye bɛɛ lajɛlen bi a kalama a bɛ wagati bɔ sa jamana bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ la yaasa kuranko a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min nka yala an jamanadenw yɛrɛ anw hakili bɛ a kan k'a fɔ kuranko in ɲɛna sɔrɔ a la wa maa caman bɛ ka ɲininkaliw cɔ min da o yɔrɔ in na ka sabu kɛ don o don wulikajɔ o bɛ ka sabati jamana marabaw fɛ nka o bɛɛ n'a ta min ye kuranko gɛlɛyaw ye ni dɔ tɛ ka fara a kan an ɲɛ tɛ fɛn bɔtɔ la a la fɔlɔ ka sabu kɛ jamana mara ye gundo baaraw ye nka jamanaden kɔni kuran bi bɛɛ ka so kɔntɛri bi bɛɛ ka so yelen bi bɛɛ ka so n'a kuran kɔni bɛ yen i n'a dɔn ko kuran bɛ yen
ni a tɛ yen fɛnɛ i na dɔn k'a fɔ a tɛ yen nka a tɛ yen ka da kun jumɛn kan jamana marabaw o ni kuranso cakɛlaw de bɛ o ɲɛdɔn o ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye an jamanadenw kɔni ye anw bɛ sɛgɛn ni tɔɔrɔ ni degun bɛɛ lajɛlen na an bɛ ka an yɛrɛ ɲininka sa yala kuranko in ɲɛ na sɔrɔ a la wa ka kɛɲɛ ni sunkalo kunbɛnni baaraw ye walima ka kɛɲɛ ni waati nataw ye ka sabu kɛ maa caman dayirimɛ o sirilen bɛ kuranko la bubula ale ye dantigɛli kɛ min ye kuranko gɛlɛya min cogo bɛ an faso Mali kan ni waati laban ninnu na ni a kɛn bɛ degun ye a ye a yira k'a fɔ a ka kumaw la k'a fɔ ni bolo fununa a bɛ da a tigi de kɔrɔ siga t'o la o bɛɛ b'o dɔn jamana in kɔnɔ k'a fɔ ni bolo fununa a bɛ da a tigi de kɔrɔ wa a ka kan a ka da a tigi kɔrɔ ka sabu kɛ a tigi de ta ye bolo in ye wa bolo in fura bolo in tɔbɔtɔli a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min o bɛɛ sirilen bɛ bolotigi de la bugula ale ye dantigɛlikan min kɛ an ka kulomada o dantigɛlikan ninnu fɛ bamananw ko ni bolo fununa bolo bɛ da tigi de kɔrɔ awa bolo in fununa a b'aw de kɔrɔ ye jamana in bɛ karatatata jamana in bɛ karatata an bɛ don min na bi bɛɛ sirannen don bɛɛ diminen don k'i sigi i bɛ siran min ɲɛ n'i kumana i kana na taa kaso la kaso ne delila ka nin kuma fɔ yɔrɔ 3 bɛ yen hadamaden i bɛ tɛmɛ o la ala de bɛ se k'i kisi kelen na i siso kaburuso kaso maliyɛn dɔw bɛ kaso fɛ bi ni ɲɛnamaya ye mun na parce que n'i bɛ kaso la i tɛ ɲininka o i tɛ ɲininka nasɔngɔ la i tɛ ɲininka du bɛ cogo di mɔgɔw b'a fɔ a y'a to yen a tɛ se k'i munumunu bi a bɛ kaso la kaso ye lafiya yɔrɔ de ye Hasimi maliyɛnw sɔnni ye embargo ma u sɔnni ye ka tugu i kɔ u tɛ ɲininka u sɔnni ye min ka di i ye o ka d'u ye hali n'o man d'u ye u y'a yira o diyar'u ye mais bi jamana bɛ bolo min kan bi kurantigɛ y'a sababu ye maa tɛ maa labɔ maa t'aw neni maa t'aw dɔgɔya parce que aw bɛ place min na bi ala de y'a d'aw ma nka hakɛ bɛ se fanga la dɛ fanga bɛ se fɛn bɛɛ la mais ala ye fɛn kelen da dunuya kɔnɔ ɲɛnamaya la o ye hakɛ de a y'aw kɔlɔsi a y'aw kɔlɔsi a y'aw kɔlɔsi a y'aw kɔlɔsi mun na ka fɔ mɔgɔ b'aw ɲini ayi ka fɔ an b'a fɔ mɔgɔ ye ko ka bɔ ayi ka fɔ fana k'a fɔ ko bi k'aw man d'an ye o kuma tɛ kuma in bɛ yɔrɔ min na bi taari tɛ taari ye tugun sudɛri tɛ sudɛri ye tugun sugu man di sokɔnɔla man di gan man di minnu bɛ baara kɛ firigo la bi malila bɛ tiɲɛ u b'a ta k'a fili u b'a min ka sukaro k'a la minnu bɛ sudɛriya la kuran tɛna tile bɛɛ u bɛ t'u sigi de u ka baarakɛminɛnw kɔrɔ kuran bɛna su wagati min na u b'u ka sudɛri kɛ dugu mana jɛ u b'u sigi k'u bolo fara ɲɔgɔn kan yala olu tɛ nasɔngɔ bɔ wa u b'a bɔ u tɛ luwanse sara wa u b'a sara mais nasɔngɔ in bɛ bɔ juma na baara luwanse wari bɛ bɔ yɔrɔ min u ye baara min kɛ mais n'o tɛ kan ka sɔrɔ dun ko kuranko y'a sababu ye nin tɛ fantan ni faama ye dɛ nin ye bɛɛ de ye président Sori Katuga ne ma se ka min de faamu nka hadamadenya la ma se ka min faamu ne maréchal général Bubula commandant en chef ne ma se ka o yɔrɔ kɔni faamu fo mɔgɔw k'o fɔ n ka se k'o faamu courant tun bɛ kisa dɔ de kɔnɔ mois de mars avril fo mai dɔɔnin courant bɛ tigɛ a tun bɛ ten de mais sisan a bɔra kɔnɔ yɛrɛ de a kɛra k'a bɛɛ nɔɔni de ni courant tigɛra sɔgɔma fajiri ko 22h 23h minuit dɔw bɛ tile fila kɛ o ma ye Jelibugu yanba ninnu ani Sutiba ne yɛrɛ dɔgɔmuso furulen bɛ a ko tuma dɔ la u bɛ tile 3 kɛ u ma courant y'u ɲɛ la. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni an bɔra o kungaw kɔrɔfɔw la an bɛ taa segukaw fɛ yen les sages de Segu ni o ye Segu maakɔrɔba minnu bɛ k'a fɔ u sigi bɛ yaasa
ka to ka kolatigɛ cɛw kɛ ni maaw be u dɔn bɔlɔlɔsiraw kan. Waati ni waati u be to ka bɔ ka dantigɛli kɛ Segu makɔrɔbaw tɔgɔ la. U ye sigi kɛ, sigi min de be yen k'a fɔ waati tɛmɛnenw na a ŋunuŋunukanw kun caaman bɛ ka yira k'a fɔ min ye nin jɛkulu in ye ko 500,000 dira u ma u ka se ka duwawu kɛ min ye Koriwarikaw ka jamana ɲɛmaa min be ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye ko yaasa o ka fanga o ka se ka sinsi cogoya min fanga kana se ka dajɛngɛ o bolo. Min ye Segu makɔrɔbaw ye ni o ye les sages de Segu ye o bɔra ka dantigɛliw kɛ o 500,000 ko in kun ka o kɔrɔfɔ la ka tiɲɛ ni a galonw bɛɛ lajɛlen bange o ni no ni ko minnu be nin ko in kɔnɔna na ka se ka tiɲɛ panparalenw fɔ ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɔgɔn faamu nin ko in a kɛra kɛcogo minnu na u ye min sɔrɔ ka lase an ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ u ka dantigɛlikan ninnu na. Yo tɔgɔla ne bɛ defo seko ya ka mun fɔra aw ye kuranɛ kalan dɔ kɛ misiri in kɔnɔ seko bɛ wele la bon ko nana misiri ko jamanatigi Asimi Goyita ka ciden don o de ba yɛlɛmana ko 500,000 nana di ne ma dan Turema bureau régional tɔgɔ la ko an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka dugawu kɛ ko Alassane Ouattara kana se ka bin ka bɔ fanga fɔra filetigi fiyɛra fɔra fo n yɛrɛ tun ka dɔrɔn to ka tulo kɛmɛ ko n kana 500,000 bɛ dugu to k'an kɛ maa jugu ye k'a ni transition bila yɔrɔ la fɔra a fɔba ye jɔni ni jɔni Gawusu Sidiki Mɛnta Charles Modibo Ba Cheikh Mansour Haïdara dɔwɛrɛ bɛ rajo so dɔ la hakili bɔra a tigi tɔgɔ Seku Kante a kojuguba b'a laban yɛrɛ ye ko Tahiru Ba Cɔrɔbamana ni ka kalanden de Seku Kante i bɛ fɔ donc n'i y'a ye a ma kuma ko i b'a sɔrɔ tiɲɛ anw da bɛ kelen de la an b'o de kɛ o de kama a ma kuma o fawidu amrihi ila Allah. Allahu Akbar. Le régional Segu au conseil islamique an b'o de k'an t'o bila bɛɛ y'i ta fɔ Cheikh Mansour Haïdara ni Seku ka b'a dɔn tu bolo la ka kuma a ko ale ye suala ka tɛ sualakaw ka vidéo bɛ mun na ko message dɔ a donn'olu ka ko a jamu ye Kamara a faso bɛ tubabu kɛrɛfɛ kɔsɔfɛ a ko a jamu ye Kunta o bɛɛ ye Cheikh Mansour Haïdara kelen ye ka na laban jamu kɛ Haïdara ye an ta sukɔrɔla misike sirifi tɔgɔ sirifi tɛ bi sirifi tɛ se Allahu Akbar u ka lisi b'u bolo wari tilala ta cogo min na k'a lisi b'u bolo min dira min ma u b'a dɔn u b'a hakɛ dɔn u donna karamɔgɔw kan u donna alimamuw kan alimami dɔw bana ka na misiri in kɔnɔ ka sabu kɛ k'a fɔr'u ye ko sɛtanɛw de bɛ misiri kɔnɔ yan ko an ye Mali jugu ye an bɛ ka dugawu de kɛ ko walasa Alassane Ouattara ka se ka sabati a kana bɔ a ka fanga mun kɛra ma jɔrɔ disira masira histoire ye fɛn min ye i bɛ siran o de fara n'a bɛ n'i ye fɛn min kɛ i bɛ siran ne a kana fɔ o ka sɔrɔ silamɛ kan cika kelen an y'an ta tu ala ma ala ka kelen ci Gawusu Sidiki Mɛnta bureau maa don n bɛ bureau la yan a tɛ bureau wɛrɛ ye o participe an y'a wele ka kangari n'a ye siɲɛ kelen tɛ bureau tɔw bɛ yan caman ta misiri kɔnɔ yan
n'o de bɔra k'a fɔ ko tuma ko 1,500,000 de nana di ne ma ko Alassane Ouattara fɛ ko ne ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Segu ko ka silamɛw wele ko an ka dugawu kɛ ko Alassane Ouattara kana bɔ fɔlɔ silamɛw an y'an ta to Ala k'an jɛya fɔra an ma dɔw dara la u ye minɛ n'a ye kuma a yafa ma se k'a daminɛ gouverneur la ka jigin ne ma dan tɛ an ka nasɔngɔ minɛ ma sini tuusi la Segu waritigiw ye min ɲininka daana maa joli nɔfɛ a ye nasɔngɔ dɛ ne bɛ maa minnu deli Segu ya waritigiw la n bolo n bɛ taa Mawuludu wari ɲini u fɛ o ye diyagoya ye n b'o kɛ ala ye min kelen ne bɛ ala barika da n bɛ Magabaw barika da n bɛ Segu barika da ne bɛ ka misiri kɔrɔmaw barika da misiri ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye n b'u fo n bɛ taa fo u bɛ ne bɔ jango ne ka taa wari minɛ 1,500,000 bi naani tɛ o ko n bɛna sanga dɔn daminɛ n bɛna mobili ba sanw daminɛ n bɛna moto takisi kɛ ka Segu fa silamɛw ala ka sabu ɲuman kɛ jandomɔrɔw b'a tɛ yan sirimɔrɔ ta ayi min bɛ yan dunan tɛ ma a denw bɛ fɛn kalanyɔrɔ la sirimɔrɔ dunan tɛ ma a denw bɛ fɛn kalanyɔrɔ la minnu y'a fɔ arajo la a dɔw ne n'u faw ye baara kɛ Segu kɔnɔ yan misiri in kɔnɔ yan n'an dɔw ye baara kɛ n'olu ma dɔwɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko 1,500,000 nana ko n ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Segu kɔnɔ ko ka dugawu kɛ Alassane Ouattara ne tɛ dɔwɛrɛ fɔ k'u faw ye Amérique de la kuma ye diyagoya ye bi bi ma kuma bila fɔlɔ ne ma kuma dɔw ko i y'a ye ma kuma ko tiɲɛ u donna alimamu ka Segu kɔnɔ yan k'u kuna tiɲɛ k'u kana na kɛnɛ kan yan u taara don autorité kan dɔ ko n ma a ko alimami u taara nɔ fɔ ka bila ko n kana ko sitanɛw de misiri kɔnɔ yan a ko ma n y'a f'i ye hali n'a bɛ kɛ kabakolo sanfɛ n de bɛ taa a nana ye an y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa minnu ye jateminɛ kɛ n ma fɛ karamɔgɔ tun bɛ kun yan aw nana ni kelen kama ala n'a m'i deli ni kuranɛ ye jamana balaw a ban anw ka kuranɛ kalan kɛra nin ye an ma Asimu tɔgɔ jango Alassane Ouattara kuma kɔnɔna na jamanatigi tɔgɔ bɛ y'a la kɛ jagoya ye an ye dugawu de kɛ misiri in kɔnɔ kuranɛ kalanna o de kan ala kuranɛ bonya n'a barika kama jamana in fitna a ban dɔ siri kɛmɛ tɛ Mansour Haïdara Sidi Moribo o n'a ɲɔgɔnnaw caman olu de ye duwa yɛlɛma k'o don Segu kunkolo la dɔw sɔnn'a ma dɔw ko y'o siri kuma kun ye min ye Segukaw minnu y'a fɔ ka sɔrɔ u t'a si dɔn u ma ala ka baara kɛ ala kɔni ye kibaruya mɛn a ɲɛɲini k'i bolo da kisɛ kan ɲɔtɛ i bɛna a tigilama tɔɲa k'a minɛ na fɛn min tɛ tiɲɛ ye caman y'a fɔ bɛɛ ye dɔ fɔlɔ ni caman mɛn mɛ ciba sallallahu alaihi wasallam ye kɛlɛ dɔrɔn de kɛ don min na u y'a bugɔ Taïfa k'a ci fo k'a ka samara nɔrɔ a sɛlɛ joli fɛ Jibrila nana ma ala k'u ka foli fi ala k'u ka foli fi kulu mɛlɛkɛ filɛ ji mɛlɛkɛ filɛ fiɲɛ mɛlɛkɛ filɛ u b'i ka bila la a ye kuma kelen de fɔ ne b'o de fɔ Allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun ala u kana i k'u bila sira tigɛ tilen kan n'u b'a dɔn u t'a kɛ
minnu ta ye dabamama ye ala ka yafa ma minnu ta ye fili ye ala ka yafa ma nka a dunu fɔba diɲɛ kiiri b'u tigɛ fɔlɔ yanni lahara ta cɛ la ilaha illallah donc ko ma k'u bila taara tribunal la ko ma taa tribunal wallahi taara tribunal la bureau ye n bila la n y'a baara kɛ bureau ye n bila la n y'a baara kɛ a ye plainte kɛ maa min y'a dabɔ a kama k'i don kaso la fara ko ka sɔrɔ ka t'i deli kɛ n'anw kɛra jamana jugu ye bi n'anw de ye ATT tɔgɔ di transition kɛlɛbaa ye n'anw de kɛra Alassane Ouattara dɛmɛbaa ye Mali kan anw tɔgɔ ye di fasoden jugu anw bɛ laban min kasogo yenn'u kun ka nin fɔ kun ka ɲɛ ye o tuma na k'u bɛ fɛ anw ka de kaso de la fɔlɔ sɔn ka taa labɔ ala y'an ma sɛ a ma kɛ bi a ma kɛ sini n b'a dɔn kuma in ti dɔw fali hali bi an bɛ min fɔ kelen dɔrɔn don bureau tɔgɔ la fɔ bɛ dɔrɔn Allah a y'an ka ko to ala bolo ka dugu ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم فعدنا أمورنا إليك صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والصلاة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Ni an bɔra yen an bɛ taa min bɛ tali kɛ an ka jamana marabolo ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye ni ale ye parti yɛlɛma o ka cɛbɔ ye kalafili baaraw la. Musa Mara ale ye dantigɛliw kɛ min bɛ tali kɛ a ka hakilinaw kan. A bɛ bɔ ka dantigɛlikan minnu kɛ wagati ni wagati nka ni dantigɛlikan in a kɛra san 2000 ani san 20 dantigɛlikanw fɛ. A ka hakilijagabɔ bolilafɛn min kan o bɛ tali kɛ jamana goloma sirilen tabaw o bɛ se ka lakana cogoya min o ni u ka baaraw bɛ se ka yiriwa cogoya min o ni baara ninnu yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya o bolo cogoya min o ni goloma sirilen taba kura minnu bɛ ta jamana fɛ fɛɛrɛ jumɛnw kan ka tigɛ yaasa maaw ka ta jɛlenya ani ladiriya kɔnɔ ka sɔrɔ dɔnbagayaw ti a la hali ka maaw wuli ka bɔ dugu la ka bila ka taa dugu wɛrɛw la o baara minnu bɛ waleya goloma sirilen tabaw ka ca fɛ ko min ye dɔnbagaya o ni balimaya min bɛ a ko kɔnɔ ni olu bɔra a la ka ko kɛ jɛlenya o ni tilennenya kɔnɔ a ka ca ala fɛ baara in a bɛ sabati kosɛbɛ ka sababu kɛ o de ye malikura ko hakilinaw ye. Musa Mara a ye dantigɛlikan min kɛ aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o la ka sababu kɛ nin laseli a nafa ka bon kosɛbɛ. Balimaw bi jamukan an bɛna kɛ an ka finitigiw ani jamana lakanabaw kan n'o ye an ka armée aw bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya minnu ye an ka jamana sɔrɔ depuis 2012 kana se bi ma a gɛlɛya ninnu a kunba ye an ka finitigiw ma se ka jamana lakana ma se ka jamana lafasa komi u bɛ deli k'a kɛ cogoya min na depuis jamana y'a ka hɛrɛ ma hɔrɔnya ta kun caman b'o la an bɛ tuma min na sisan an ko ka kow lakile pour que ka Mali kura sɔrɔ a kow lakilenni a fan dɔ n'o ye fan fɔlɔ ye o kan ka se ka taa an ka armée kan o de la an bɛna hakilina damadɔw di hakilina minnu o bɛna se ka an bɛɛ dɛmɛ ka an ka armée lajɔ a sen kura kan
ka se ka jamana lakana ka jamana lafasa ka jamana yɛrɛ fɛnɛ lajɔ a senkura kan a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye armée ɲɛmaaba ye n'o ye jamana ɲɛma ye transition kɔnɔna na o ye président n'a ka vice président ye jamana tuma normal la o ye président ye olu kan k'u bolo don armée kɔrɔ k'u bolo don jamana kɔrɔ a bɛ kɛ cogoya di kulu dɔ bɛ olu bolo n'a bɛ fɔ ko conseil de défense jamana armée ɲɛmaw jamana politique ɲɛmaw n'o ye gouvernement ɲɛmaw ye ani jamana ɲɛma yɛrɛ olu bɛ sigi ka kuma armée kow kan tuma ni tuma o kulu in an b'a ɲini u fɛ u ka a bila sen kan a ka waleya dɔgɔkun o dɔgɔkun kulu in ka sigi ka fɔ kɛ o de ye an ka faamuyali la o de ye k'i bolo don armée kɔrɔ k'i bolo don jamana kɔrɔ ni dɔgɔkun o dɔgɔkun ɲɛmaw bɛ bɔ a kalama mun de bɛ armée kɔnɔ lahala jumɛn bɛ armée la a ka ca Ala fɛ fura bɛ sɔrɔ gɛlɛyaw la joona donc an b'a ɲini ɲɛmaw fɛ u ka conseil de défense in k'a bila sen kan k'a réunion kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun siɲɛ kelen filanan ye min ye armée bi a bɛ guerre la jamana kɔnɔ camancɛ yɔrɔ kɔrɔn fɛ jamana yɔrɔ caman na guerre dun tɛ kɛ ni an ka laɲini ye mun ye san caman kɔnɔ an ma bɛn o kan an ka laɲini ye mun ye kalo kɔnɔ an ma bɛn o kan n bɛ se k'a fɔ an ka laɲini ye mun ye hali dɔgɔkun kɔnɔ an ka bɛn o kan donc o laɲini ninnu ye objectif ye an ko olu sugandi ka ɲa wa an ka tugu nɔfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun k'a lajɛ anw tun ye min fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ko an ka cɛdenw kan ka se ka nin kɛ nin dɔgɔkun in na u sera k'a kɛ wa gɛlɛya jumɛn dɔr'o la an b'a yɛlɛma cogoya di pour que laɲiniw ka sabati dɔgɔkun o dɔgɔkun ni laɲini sabatira dɔgɔkun o dɔgɔkun laɲini bɛ sabati kalo o kalo ni laɲini sabatira kalo o kalo ni Ala sɔnna san kɔnɔ o laɲini fana bɛ sabati donc nin ye min ye dɔrɔn an ka laɲiniw sabati k'a bila sen kan ani an ka tugu baarakɛbaw kɔ dɔɔni k'a lajɛ u bɛ ka baara kɛ cogoya di ani k'a lakile u mago bɛ dɛmɛ min na o k'o sɔrɔ joona u mago bɛ cɛden min na o k'o sɔrɔ joona baara ka kɛ nafa ka sɔrɔ a kɔnɔna na ne kɔni bolo ni jamana ɲɛmaaw ye armée mara ni hakilina ye président ni vice président de transition kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an dɛmɛ sabanan ye mun ye o ye cɛdenw terrain kan an ka ku kɛrɛfɛ jamana ɲɛma a dangan o n'olu kɛra cɛdenw kɛrɛfɛ terrain kan tuma o tuma k'a fɔ dɔrɔn ko n taara sɔgɔmada fɛ n ye heure kelen kɛ n seginna o tɛ dɛ an ka tilew caman kɛ terrain kan u kɛrɛfɛla la u k'a dɔn an bɛ k'u suit u k'a dɔn an tulo b'u la an ɲɛ b'u la a bɛ olu ja gɛlɛya u b'a ye bolosɛmɛyɔrɔ b'u la dɛmɛbaga b'u la a b'a to u k'u ka baara kɛ nɔgɔya la armée yɛrɛ commandement n'a bɛ fɔ tubabukan na ko état major général ne bɛ fɛ an ka déplacer ka bɔ Bamako an ka taa sigi Mopti parce que a y'an diya o a man diya o Mali camancɛ yɔrɔ ani ka taa Mali kɔrɔn fɛ armée ka baara bɛ yen de kosɛbɛ donc o ye min ye fana ɲɛmaaw ka kɛ cɛdenw kɛrɛfɛ badabada cɛdenw bɛ balo cogoya min na ɲɛmaaw ka balo tɛ ɲɛmaaw ka ye terrain kan fo guerre kɛ yɔrɔ wɛrɛ la o fana bɛɛ bɛ mɔgɔw jo o bɛ courage di maaw ma u ka se k'u ka baara kɛ parce que u b'a dɔn ɲɛmaaw b'u kɔ u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ɲɛmaaw yɛrɛ b'a gɛlɛya ɲɔgɔnna kɔnɔ donc jamana ɲɛmaaw olu ka ye mais minnu yɛrɛ b'u commandé don o don olu yɛrɛ ka ye terrain kan badabada olu ta ka kɛ yɛlɛmali yɛrɛ ye o fana ye sira ye sira min bɛna se ka armée dɛmɛ sira wɛrɛ ye mun ye an bɛɛ b'a dɔn n y'a fɔ kuma daminɛ na ko armée dɛsɛra k'a ka baara kɛ a sababu fɔlɔfɔlɔ ye yuruguyurugu ye sɔrɔ min mana bila mɔgɔw ka bolo kan o tɛ se dɛmɛ min mana bila mɔgɔw ka bolo kan o tɛ se minan min mana bila mɔgɔw ka bolo kan hali ni minan sera o tɛ ko minan ye mɔgɔw mago bɛ minan min na parce que wari bɛ sɔrɔ k'a ɲagami kɛrɛfɛ minan kolon o de bɛ se terrain
carburant tɛ se maaw mago bɛ fɛn o fɛn na o tɛ se maaw bɛ découragé o waleya minnu kɛra nin san tɛmɛnen ninnu na ka taa fɔ yɔrɔ jan n'a dossiers bɛ sariyasow la an k'a lajɛ sa ka o jugement ninnu fɛnɛ kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn maa fɛn fɛn ye kojugu kɛ i ka ɲangi i kɛra sɔrɔsi ye o i kɛra sɔrɔsi ɲɛmaa ye i kɛra politique ɲɛmaa ye o maa fɛn fɛn nɔ bɛ nin ko in na i nɔ ka minɛ joli tɛ se ka kɛnɛya nɛn kan cogoya si n'an ko n ko armée kura n'an ko n ko Mali kura kɔrɔlen da minnu jɛngɛnna olu ka lakelen a lakelen dɔ ye min ye o ye jugement ye mɔgɔw ka wele sariyasow la maaw ni ɲangini min ka kan o ɲangini ka d'u ma disi ba ko t'o la disi denni ko t'o la maa fɛn fɛn tɔgɔ fɔra a ko la bɛɛ ka wele o ye hakilina ye an kana ɲinɛ o kɔ min bɛna o kɔfɛ fɛnɛ baara min bɛ sen kan fɛnɛ ɲina ni san banna contrat minnu dilanna marché minnu dira sɛgɛsɛgɛlibaw ka wele k'o bɛɛ lajɛ ni fiɲɛ yɔrɔ fɛnɛ na o fɛnɛ ka bila ka taa justice la kɔrɔlen ka juger mais min bɛ sen na bi an kana ɲinɛ o fɛnɛ kɔ dɛ o fɛnɛ ka sɛgɛsɛgɛ ni fiɲɛ yɛrɛ la o fɛnɛ ka juger nin de bɛ na ni hakilina kuraw ye mɔgɔw b'a dɔn sa n tɛ se ka n den ka ko kɛ tuguni dɛ ɲɛ bɛ na mɔgɔ bɛ tugula n nɔfɛ k'an sɛgɛsɛgɛ an ko hakilina ninnu ka baara kɛ ni o ye hakilina wɛrɛ ye min ye o ye an bɛ ɲɛmaaw sugandi cogoya min na sɔrɔsiya la a kana kɛ n teri burankɛ n ka parti mɔgɔ dɔ teri ye maa dɔ donna n kan ka kuma dumanin fɔ n ye an b'o ta ayi an k'o bɔ sisan ɲɛmaaw sugandili la sɔrɔsi minnu bɛ terrain kan k'a daminɛ sɔrɔsi gansanw na ka yɛlɛ sous-officiers la ka na yɛlɛ officiers la olu ka to ka ɲininka ɲɛmaaw kan minnu bɛ kɛ région militaire ɲɛmaa ye minnu bɛ kɛ service ɲɛmaa ye minnu bɛ kɛ état major ɲɛmaa ye an ka lajɛ ka sugandili kɛ ni sɔrɔsiw yɛrɛ hakilina ye parce que minnu bɛ sala don o don olu b'a dɔn min ka ɲi u ma min bɛ se k'u guider min bɛ se k'u commander an ka baara kɛ ni olu ye an ka armée bɔ politique sira an ka armée bɔ famille sira an ka armée bɔ teriya sira jamana ko de don a b'a exiger a b'a wajibiya min ni min ka kan o ka bila o place la n'an bɛ ko Mali kura o dun dɛ an ka hakili to n bɛna min fɔ ka fara o fɛnɛ kan n'an bɛ tali kɛ armée kɔnɔ n'an bɛ maaw former n'an bɛ maaw muter n'an bɛ maaw bila ka taa sira o sira fɛ an ka kɛ sariya kɔnɔ ni gafe ninnu bɛɛ b'an ka armée kɔnɔ mais an t'u respecter de tali bɛ kɛ minnu kan ka taa olu tɛ taa a fanga bɛ min na a ŋaniya bɛ min na a dusu bɛ min kɔnɔ olu tɛ taa n'u taara formation fɛnɛ na min bɛ sɛgɛn formation na o tɛ bila min tɛ se ka formation suivi o bɛ taa an ka kow kɛ normalement ka ma fɔ ko ka bin maa kan dɛ mais sɔrɔsiya kan ka kɛ ni lahala mun ye an ka kɛ n'o ye ni an ye armée baara kɛ ten an bɛ san caman ko la yɔrɔ o la an bɛ armée kura sɔrɔ nka halisa an ka jaw la dɔɔni an ka hakili to la a laban ye min ye o ye tubabuw b'a fɔ min ma ko force spéciale parce que Mali bɛ guerre sugu min na bi charo avion combat o guerre sugu tɛ tuguni dɛ nin guerre ninnu ye maa kelen kelen maa fila fila maa saba saba guerrew de donc o maa kelen kelen ni maa fila fila olu ka former ka jɔ o de ye force spéciale ye maa kelen bɛ se ka maa tan ka baara kɛ an ka lajɛ k'o yɔrɔ ninnu fɛnɛ sabati pour que o maaw caman ka sɔrɔ an bolo minnu bɛ se k'an dɛmɛ baaraw la n'i ko ko armée kura o ye armée min bɛ se ka bi baara kɛ bi baara tɛ se ka kɛ ni kunu minɛnw ye dɛ ani kunu hakilinaw ye an ka hakili to la donc ninnu ye bilasiraliw ye ka se ɲɛmaaw ma u k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye pour que an ka se ka jamana in lajɔ an ka sɔrɔsiw sababu la inshallah ala k'an dɛmɛ. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakili la aw bɔra ka lamɛnni kɛ sisan wa an b'a dɔn k'a fɔ aw ye faamu caman sɔrɔ min bɛ tali kɛ Musa Mara ale ka hakilinaw kan ka da kan waleyaw yɛrɛ bɛ an faso Mali kɔnɔ sisan min bɛ tali kɛ cɛdenta baaraw waleyali kan a baaraw daminɛ kɔni a kɛra gɛlɛyaw ye nka hakili la min ye jamana kolatigɛlaw ye o ye wulila k'u jɔ yaasa gɛlɛya min bɛ cɛdenw kan n'o o ye cɛden kurata ye o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ka bɔ u kan cogoya min nka min ye hali sɛbɛnw bilayɔrɔ ye o sɛbɛnw bilayɔrɔ fɛnɛ min ye finitigiw ye
u kɛn bɛ ka dɔnbagayaw kun don o fɛnɛ na ka u dɔnbagaw ka papiyew minɛ ni ka taa u depose k'a sɔrɔ maa dɔw be ka tile 3 si ye. Wulikajɔw kɛra o bɛɛ la ni ka dankari kɛ o fɛnɛ waleyaw la o be se ka dabila cogoya min. Nka an b'a ɲini hali bi min ye finitigilakaw ye ka taa se finitigilakaw ɲɛmaw ma u ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ɲina kɔni maa minnu be k'a fɔ u kɛn bɛ ka kamoli kɛ goloma sirilen tabaya nɔfɛ ma u ka ta maa minnu be k'a fɔ a kɛnɛya be u la a gabari be u la wa baara in kanu be u la somɔgɔya o ni balimaya ni denya min be baara in kɔnɔ o ka se ka bɔ a la min ni baara in ka kan a ka ta ka di o ma jamana in mago b'o de la bi ka daa kan jamana in be lakana ale bunakun de sanfɛ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni bena dansigi kɛ Musa Mara ale ka nin dantigɛlikan nunu na. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an faso Mali a ye I yɛrɛ minɛ CEDEAO ka jɛɲɔgɔnya la ka sabu kɛ nin kulu in bɛ ka kɛ ŋɔni ye ni ka don Mali senna ni ka I fereke Mali ka taɲɛ baaraw de la. O kama u y'u yɛrɛ minɛ ka fara Niger kan o ni Burkina Faso olu minnu ye u yɛrɛ tɔgɔ da k'u ye AES jamanaw ye. Ni AES jamana maa 3 bɛɛ lajɛlen I yɛrɛ minɛ ka bɔ nin kuluba in na ka daa kan nin kulu in bɛ ka kɛ kulu ye kulu min be k'a fɔ u tɛ ka baara kɛ ni farafina ka hakilinaw ye u bɛ ka baara kɛ ni u ni dungɔ o ni nazaraw ka ni dungɔ de ni o sira in ma bila bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ u ni Mali Niger Burkina Faso olu tɛna se ka baara kɛ ka sabu kɛ olu be yɛlɛma hɔrɔnya de ɲini k'u ka jamana ka lakana. Jamana be gɛlɛya min kɔnɔ a be se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔ cogoya min jamanaba ninnu be se ka jɔ u yɛrɛ kolo la yaasa k'u ka siniɲɛsigi ka o waleyaw la sabati. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka dɔn k'a fɔ min ye jamana ɲɛma Colonel Asimi Goita ye a ye nin dantigɛlikan in de kɛ dantigɛlikan min ni tasibila dantigɛlikan do ka ɲɛsin jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma hakaja farafinden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen. O de ye k'a fɔ ko jɛgɛ fanga ye ji ye wa fanga min be jamana masakɛw la o ye jamanadenw de. I m'a ye ni jamana min ko a bɛ fɛ ka bɔ nɔgɔ la siraw ta min ye nazara ye u bɛna don n'u ka fɛɛrɛ jugu ye jamanadenw de la yaasa ka se ka o fanga in firi u bɛ se ka u sago sɔrɔ jamana na cogoya min. Ni waleya kelen in taara ni ka an faso Mali sɛgɛrɛ. Colonel Asimi Goita ni ale ye fanga furacɛ fanga ɲɛmaa ye a yɛrɛ ye dantigɛli kɛ nin na a ye a yira k'a fɔ jamanaden bɛ komi i n'a fɔ jalatigɛba de ni ani jugu ni ɲɔgɔn cɛ ni a farila jugu kan a k'a dɔn k'a fɔ jamana na firi nka n'a farila ninw kan ni o ye jamana yɛrɛ marabaw ye a k'a dɔn k'a fɔ jugu o na dɛsɛ aw faso la. O kama ko a bɛ a ɲini jamanadenw fɛ hali bi u k'u fanga fara jamana marabaw fanga kan yaasa jamana in bi gɛlɛya min kɔnɔ a ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ cogoya min. Colonel Asimi Goita a ye dantigɛlikan min kɛ hakili jigin don k'a lase jamanadenw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye AES jamanaw ye hakilina mun tara u fɛ o bɛ se ka jidi cogoya min a ka kan nin bɛɛ lajɛlen ka nin kumakan in lamɛn ni ka baara kɛ ni a ye i faso o kɔnɔna na. Colonel Asimi Goita a ye lasilikan min kɛ aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o la. Kuma dɔ bɛ n tɛ fɛ ka n da maga la mais n b'a fɔ sababu kelen dɔrɔn de kama sababu kelen dɔrɔn maliyɛnw bɛ ka mun kɛ jamana ye parce que jamana bɛ yɔrɔ min na sisan fɛn saba de don jamana ɲɛmɔgɔ jamanadenw ani jamana jugu donc jamana ɲɛmɔgɔ n'aw ka jamana bɛ k'a ta ye a bɛ kɛ jamanadenw sago ye ani jugu bɛ kɛlɛ donc hali fitiri o ye jamanadenw de ni jugu bɛ jamanadenw sɔrɔ ka foro kan u bɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni a kɔni u ka ko banni ni jamana ɲɛmɔgɔ fana jugu fɛn jamanadenw sɔrɔ ka foro kan jugu bɛ dɛsɛ an b'o de kan tuma min na fanga yɛlɛmana u tuma u 2020 yanni an ye jamanadenw bila k'u ka sigi ka kɛ concertation n b'a to jamana transition bɛna sigi cogo min na a bɛna mara cogo min na jamana bɛ sigi cogo min na donc hukumu kɔnɔna la Faransi président kelen k'a mɔgɔ bɛ ne la donc o tɛmɛna n ka directeur cabinet fɛ donc o jamana in o président de ɲɔgɔn sɔrɔ ko Faransi président mɔgɔ bɛ ne na an ka mɔgɔ bɛ na a ka mɔgɔ bɛ na n ko basi t'a la effectivement an ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na an ye foli bila a ye ko jamana ko tɔgɔ di an ko non mɔgɔ bɛ sigi a ko la n'u bɛnna mun kan wala baara bɛ k'o kan a ko mɔgɔ saba b'ale bolo ko mɔgɔ saba olu ka mɔgɔ ye olu ka ɲi dɔ bɛ se ka kɛ transition président ye dɔ bɛ se ka kɛ premier ministre ye ko bon n'a sɔnna ne bɛ se ka bɔ k'olu mɔgɔ saba déclaration kɛ dɔrɔn olu mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ dɔrɔn président ani premier ministre o bannen quoi non o kuma t'a la
jamana dɔw bɛ siga fɔ la n'u tilala u mana bɛn mun ma an bɛ baara k'o kan hakili b'a la a don a ko ne ka sabali ko n'i tun bɛ kuma fɔ IBK ɲɛna a b'a k'a bɛ taa miiri k'i b'a to miiri la fo IBK taara ko ne k'o dabila ne ko kuma t'a la dɛ jamana dɔw bɛ siga fɔ la n'u bɛnna mun kan an bɛ baara k'o kan an ma ɲɛ kuma na a taara ka sira fɛ an sira fɛ o tɛmɛnen kɔ jamana wɛrɛ bɛ yen fana jamanaba u ka lasigiden nana k'a fana mɔgɔ bɛ na o nana ni tɔgɔ fila ye o fana olu ka mɔgɔ ye ko n'an bɛ se ka kelen kɛ président transition ka kelen kɛ premier ministre ye an kumana an ma ɲɛ la o fana bila sabanan an ni CEDEAO ka discussion négociation gɛlɛyalen yan Ghana président invité Ghana a don ni ministre Wakili kun don ani n ka directeur cabinet ani n ka conseiller dɔ an taara Ghana donc an tilala se Ghana an y'a se président ninnu ye ka Mali lahala f'u ye mun b'a to u bɛ se ka an faamuya cogo min na mun b'a to an ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na an taara se président ma o ye maninka ye maninka ninnu kɔnɔ jɛlen u tɛ se nkalon tigɛ la donc an ye fɛn ɲɛfɔ a ɲɛna a ko k'an kana yɛlɛ ale ma an kana yɛlɛ ma k'an kana yɛlɛ ale ma dɛ k'a fɔra k'an ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ di k'o kɛ Mali président transition an ka mɔgɔ tɔgɔ di an ma mɔgɔ tɔgɔ di dɛ a se ka tigi tɔgɔ fɔ a ɲɛna bon tuma min na an bɛna ɲɔgɔn daminɛ dɔw nana fana ko non ko bɛ ka ɲi sisan ko non ko ne ko mun ko ka ɲi ko non ko karisa ne yɛrɛ de bɛ transition kɛ donc gɛlɛya nana yɔrɔ la mais n bɛna kunkolo dɔ fɔ n bɛna kunkolo dɔrɔn de fɔ n ma nin bɛɛ fɔ ne mun na faransi n'a ka mɔgɔ jamanaba mun nana n t'o tɔgɔ fɔ ni mɔgɔ min i hakili la miiri i b'a dɔn mɔgɔ mun don olu n'u ka mɔgɔ ni mɔgɔ bɛɛ bɛ villa Mali kɔnɔ bi ni si ma sa nin bɛɛ bɛ balola Mali kɔnɔ faransi n'a ka mɔgɔ 3 o jamanaba o n'a ka mɔgɔ 2 CEDEAO olu n'u ka mɔgɔ ne kɔni bɛɛ la n ko Mali jamana ka mɔgɔ Mali ka mɔgɔ jɔ nin bɛɛ la n'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la u b'an ka jamana ɲagami ka d'a ma bon k'a fɔ n b'a fɔ o la pour que a ka faamuya tintin bilen tintin an ka jɛ an ka jamana ka kɛ an ka sago ye sinon a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye fo maliyɛnw de ka sɔn a ka k'u ta ye quoi minnu bɛ don ko wɛrɛ kɔnɔ ka bɔ kɔnɔ mɔgɔ si tɛ na ko maliyɛn ko ka di maliyɛn cɛ ka o cɛ man ɲi u bɛ n'u ka nafasɔrɔ sira la u bɛ n'u ka fɛn na ni mɔgɔw ka mɔgɔ sigi jamana Mali kunna a b'u ka baara kɛ dɛ a b'u ka baara de kɛ o yɔrɔ a ka kan maliyɛn de b'u ka mɔgɔ sigi min b'a to maliyɛnw ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na donc n y'a fɔ dɔrɔn k'a da nin yɔrɔ de kan maliyɛnw ka degun min kɛ k'a fɔ a kana fili bilen fili tɛ nin ko la bilen n'a bɛ ko kɛ a jija a ka kɛ maliyɛnw ka latigɛ kɔnɔna u ka laɲini kɔnɔ min b'a to mɔgɔ tɛ kɛ maliyɛnw tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye o tɛ mɔgɔ bila maliyɛnw ka mɔgɔ bila maliyɛnw mun tɛ maliyɛnw ka laɲini sabati mun mɔgɔ min bɛ jamana wɛrɛ kunna cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni de bɛna dansigi kɛ an ka bi laseliw la an sera ka minnu kafari k'o lase aw ma ni an yɛrɛ wulila ka n'a sɔrɔ nɛgɛjuru siraw la o ye 78 15 37 14 78 15 37 14 aw ni ce a ka kulomajɔ la a ka to bɛ nin kan sɔli ala Muhamad an balimaw nka